أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الحمد الضالين. لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد آمين. لله رب العالمين. Masa asilamɛw an jigira hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la. آمين. An bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. آمين. An ka dugu n'an ka bugudaw n'an ka sigida n'an ka jamana, Ala k'a kisi. آمين. Ala k'u tanga. آمين. Kira bonya kama. آمين. Sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama. آمين. Sɔlɔ ala rasul. وسلم عليه. O kɔ asilamɛw n'an bɔra yen. نعم. Bi n'Ala sɔnna أها. ka bɛn le 7 نعم. avril أها. l'année 2018. Tiɲɛ o don. Sibiri don. نعم. Nanzara kalo tile 7. أها. San kalo 4 na. نعم. San 2018 san. Tiɲɛ siga foyi t'a la. An bi baw bugu la. Tiɲɛ. An bi an ka cɛkɔrɔba ka denbaya la yan. نعم. N'o ye Ba Sumana Jalo. Tiɲɛ. An nana an ɲɛ d'a kan. Siga t'a la. An nana foli k'a la. نعم. A n'a faw. Tiɲɛ. Ayiwa a n'a baw. نعم. A n'a musow n'a denw. أها. Ka fara mɔdenw yɛrɛ kan. Tiɲɛ. A n'a ka dugumɔgɔw. Siga t'a la. Ka n'an ɲɛ da o kan ka na foli k'u la. O ka kan. Ka na dugawu k'u ye. O bɛ bɛn. Ka dugawu ɲini u fɛ. نعم. Ka tila ka dakuruɲɛ fila fɔ Ala ko Ala kira kow la. Tiɲɛ. O ka kan. Alhamdulillah. نعم. O ko nin y'an sigi ko 7nan ye yan. أها. Bugu la ko tɛ dɛ. نعم. Bi kɔnɔ Ala ko. أها. Siɲɛ 7. Tiɲɛ. 7. Siga t'a la. Lahara don nin ye daliluba de y'an bolo. Tiɲɛ. K'a fɔ an sigira nin ko in jukɔrɔ yan. نعم. An ko Ala ko Ala kira ko. أها. An ko kuranɛ ko. نعم. An ye ɲɔgɔn bilasira yan ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Ni kɛnɛ ka bon Ala bolo. Nin sanga ninnu na nin du in de ye duba ye. Tiɲɛ don. Wa du si ma mɔ nin du in ye fo n'a kɛra du in ɲɔgɔnna wɛrɛ ye. نعم. Sabu Ala ka kɛnɛba de ye nin kɛnɛ ye. Tiɲɛ don. Wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ yen. Ayi. Wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ hinɛ tɛ yen. Abada. Wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ jogo ɲuman tɛ yen. Ayi. Wajuli tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn bilasira tɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ah. Foyi tɛ hɛrɛ la. Siga t'o la o Sangare. Wajuli ye hɛrɛ dɛ. Walahi. O la n b'a fɔ a ye kuma bɛɛ. نعم. A ye to ka wajulu lamɛn, a ye karamɔgɔw lamɛn. Ayiwa. Karamɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ. Ahɔ. Karamɔgɔ sɛbɛlama cɛtigiw. A نعم. y'u lamɛn. Ahɔ. A b'a ka diinɛ bato cogo dɔn wa a bɛ a ka ɲɔgɔn minɛ cogo yɛrɛ dɔn. Tiɲɛ. A ka maraw kɛ cogoya. Siga foyi t'a la. Wajuli bɛ dusukun lafiya de. Tiɲɛ don. Wajuli wajuli kɛnɛ mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ. نعم. Hali n'a kɛra cɛ kelen muso kelen olu bɛ wuli ni hakili ɲuman ye. Tiɲɛ don. O tiɲɛ tɛ dɛ. Siga t'a la. Lemoniya bɛ i n'a fɔ ɲɛnamaya balo de. نعم. A balo ye wajuli ye. أها. Ni mɔgɔ min ye tile 20 kɛ i ti to dun. نعم. I ti ji min i ti dumuni kɛ. أها. I bɛ sa. Ee siga t'a la. Kɔngɔ b'i fa. Walahi. O tuma wajuli bɛɛ tɛ ni mɔgɔ min lemoniya balo de ye wajuli ye. نعم. Ni wajula sisan. أها. Ni sini bilara fɛn ma kɛ. نعم. Ka sinikɛnɛ bila fɛn ma kɛ. Ahɔ. K'o dugujɛ bila fɛn ma kɛ. نعم. Ne ye nɔɔrɔ minnu don dusukun na sisan. Ahɔ. Ni Ala ma ɲɛ ma sɛtanɛ b'a bɛɛ wɔrɔ ka bɔ i la. Tiɲɛ don siga t'a la. Ɔ, walasa olu ka tu i la. Ahɔ. O de ye wajuli labɛn de b'a to a bɛ tu i la limana bɛ yɛlɛ a tɛ jigin bilen. Tiɲɛ don. N'o tɛ نعم. walahi wajulikɛlaw ka ca. أها. Nka cɛntigi man ca dɛ. Siga t'o la. Wajuli cɛntigi de o de dɔgɔyara. Ah. N'o tɛ n'a y'a sɔrɔ ko wajulikɛla cɛntigi ka ca. Ahɔ. Ɲankuma an ka Mali jamana gɛlɛya banna. Pewu. Mali karamɔgɔ ka ca ni Mali kalan Mali kalanbali ye. أها. A bɛɛ ye forojatigi ni arabukan fɔla ni tubabukan fɔla ye. Mais jamana ma se ka dilan hali bi. Sabu i b'a ye olu tubabukan ni arabukan fɔla ninnu. Bɛɛ de ko n yɛrɛ pɔsi. Ne pɔsi bɛ fa cogo di? Bon, tant que e sigi bɛ pɔsi fa nɔfɛ, e tɛ se ka tiɲɛ fɔ Ala ka jɔn ye. Ayi, abada. Ɔ, o tuma a b'a hakili to a la. N'a y'a cɛsiri min ye, n'a dɔgɔya bɛɛ. A ye tugu a kɔ, bonya b'o kɔnɔ, karama b'o kɔnɔ. A ye tugu o kɔ, fayida b'o kɔnɔ. N delila ka fɛn caman f'i ye o fayida ninnu la. Mɔgɔ min mana tiɲɛtigi dɛmɛ, i ye Ala dɛmɛ. Mɔgɔ min mana tiɲɛtigi bisimila, i ye Ala bisimila. Mɔgɔ min mana tiɲɛtigi kanu, i ye Ala kanu. An ɲɛ b'a la, fotow gulonnen bɛ disiw la. Fotow bɛ mɔgɔw bolo. A caman. Mɔgɔw, kuma dɔw bɛ fɔ dakuɲɛ kelennin na. N'i ma walawalali kɛ, a bɛ tiɲɛni kɛ. Siga t'a la. Nka n'a walawalala, tiɲɛ don. Siga t'a la. O ye tiɲɛ dɛrɛ. Sangare. Hali ni mɔgɔ min k'i ma ko foto, foto tɛ se ka fɛn dilan. Fototigi tɛ se ka fɛn dilan. Ayi. E yɛrɛ tɛ se ka fɛn dilan. Ala min y'an da, olu bɛ se ka fɛn dilan. Tiɲɛ. O tuma ni Ala ye an da, ni Ala ko an ka ale ta kɛ, mɔgɔ minnu ye Ala ta kɛ, o ni mɔgɔ min ma Ala ta kɛ, aw ye kelen ye wa? Ayi, abada. Mɔgɔ min ye Ala ta kɛ, o foto, ani mɔgɔ min ma Ala ta kɛ, est ce que o foto o kelen ye? Abada. Ayi. Ni maa min ye mɔgɔ fagalan foto ta k'o bila i ka so, ani mɔgɔ min ye waliyu foto ta k'o bila i ka so, ni foto ye foto kelen ye wa? Ayi, man kan. Ala ka sogo man ka kɛ kelen ye. Ayi, siga t'o la o, Sangare. Sangare. Ale ma dɔwɛrɛ ye cɛli kɔ. O tuma anw minnu ye wulikajɔw kɛ Ala ka diinɛ na fi sabilillah, ka Ala ta fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ kan, anw bɛ se ka fɛn o fɛn dilan diɲɛ na ni Ala ka se ni Ala ka fanga ye, anw tɔgɔ bɛ se k'o dilan, anw ka fotow bɛ se k'o dilan, o tɛ ne ye dɛ. Maa ɲɛnama ni maa sɛbɛ bɛɛ. Tiɲɛ don, siga foyi t'a la. I foto b'a dilan, i tɔgɔ b'a dilan. Tiɲɛ don. N don tɛ ne bɛ joona. A fɔ. N delila k'a fɔ, ba sɔrɔ b'a kalama, n'a sɔrɔ n'a ye kasɛti ninnu lamɛn, tariku kasɛti lamɛn. Tuma min na nanzaraw nana Sɛkina Ahamada, a m'aw laminɛ. Yɔrɔ. U nana n'a ye ka taa ni cɛ sababu ka taa Kayi. Taa kaso la Senegali. O sira kan. Tɛrɛ sara sira kan, o y'a sɔrɔ o kɛ bɛ ka janfa labɛn sira kan. K'u bɛna bamu bila sira la. Tɛrɛ yɛlɛla bamu kan dɔrɔn, bamu bɛ ci, tɛrɛ bɛ jeni, ka sɔrɔkɛ sa. Tɛrɛ yɛrɛ, tɛrɛ bɛ jeni. Awa, amala bɛ sa. Tuma min n'u bɛ sira la, seliwaati selen. Amala ko cɛ ma, i jɔ, n bɛna seli. Cɛ ko n ti jɔ, ko tubabu b'o fɔ. Amala ko cɛ ma, i jɔ, waati sera. Cɛ ko a ti jɔ, siɲɛ saba. A sabanan, cɛ ko, amala ko cɛ ma, i jɔ. Tuma min cɛ bɛna fɔ n ti jɔ, o yɔrɔ bɛɛ tɛrɛ sara. Allahu akbar. Tɛrɛ salen, amala jiginna n'a ka sali wolo ye, n'a ka kɔlɔsi ye ka na wolo da. A se ye min ye Ala wele la ko. Tiɲɛ don. O bannen kɔ sa, mun kɛra de? Ayiwa. Amala tilala ka na don tɛrɛ kɔnɔ, a ko sɔɔri kɛ an da. A ye kɔlɔsi minɛ an da. Sɔrikɛ ko y'a karamɔgɔ, a ko tɛrɛ tiɲɛna, tɛrɛ ti bɔ yan bilen, fo tubabu ka ɲa ma sa k'a sama ka bɔ yan. O yɔrɔ bɛɛ la, amala ye mun fɔ de? A m'a fɔ kuranɛ kalan dɛ, a m'a fɔ hadisa kalan dɛ. A ko i bɛ tɛrɛ tile ta, i b'a fɔ ya Sɛkina Ahamada a m'aw la ɲɔrɔ. I bɛ tile don tɛrɛ la, i b'a fɔ ya Sɛkina Amala. I bɛ tile tourner, i b'a fɔ ya Sɛkina Amala, ko tɛrɛ bɛ wuli sisan. Cɛ y'i kɔfilɛ ka Amala lajɛ, a sigilen lajɛ. A de kunkolo fɔ sɛnɛma b'a la k'a filɛ k'a filɛ. Komi n'a ganna, i b'o kɛ, n'o tɛ n'a ma gan, o t'a kɛ. O yɔrɔ bɛɛ, a ye tile ta ko ya Sɛkina. Sɛkina Amala jugu. A ye tile don tɛrɛ la ko ya Sɛkina. Sɛkina Amala jugu. A y'a tourner, a ko ya Sɛkina. O yɔrɔ bɛɛ, tɛrɛ jibarɛ la. U taara. Fo ka taa u taa yɔrɔ la. Belebele. Ka taa Amala don kaso la. Se b'a ye, nka a ye dimi to a la ka sabali. Tiɲɛ don. Ne b'o fɔ a ye kuma bɛɛ, n'u y'a nɛni k'a dɔgɔya, a kana ta sara, a ye sabali. Fɛn o fɛn bɛ se diɲɛ na, o de ye sabali ye. Siga t'o la. Ne ma ni nɛn ni ɲi fɛ ye. I y'a fɔ. Ala ye mɔgɔ da, nɛn bɛ mɔgɔ da kɔnɔ, ɲi bɛ mɔgɔ da kɔnɔ. Ala ye ɲi da don min, a bɛ pilasi kelen na k'a fɔ ne ɲi dɔ tun bɛ yan. Ala yen fɛ, o tɛ kɛ ɲi na fiyewu. Ayi, abada. A bɛ se ka bin, kura bɛ bɔ o yɔrɔ la. Tiɲɛ don. Nka nɛn ta ye don ka bɔ, don ka bɔ ye. Ale tɛ to yɔrɔ kelen. Bamananw b'a fɔ ko hali ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ. O tɛ kɛlɛ dɛ. Ayi. Ayiwa. Ɲi ni nɛn tɛ kɛlɛ. Ni mun bɛ kɛ? Nɛn de tɛ to a pilasi la. Ɲi b'a jinja ka t'i jɔ yen. O tuma n'o kɛra sa, nɛn de ko wa ko ale sabalila, ale muɲuna. Ni y'a sɔgɔ k'a bɛ daji tu, a bɛɛ ye joli ye. Nɛn sabalila. Ni mɔgɔ ye si sɔrɔ, i da kɔnɔ ɲi bɛɛ bɛ bɔ ka b'i da kɔnɔ fiyewu k'a to nɛn kelen ye. Sangare. O don ka bɔ ɲini nɛ kɛlɛ la wala wuli. Ayi. A kelen. A bɛ don cogo min ka d'a ye. A bɔ cogo min ka d'a ye. Tɔɔrɔ t'a sɔrɔ, foyi t'a sɔrɔ. Siga t'o la. Nɛ dama. Fɛn min y'o se nɛ ma, i y'o dɔn wa? Ayi. O de ye sabali ye. Ne b'o fɔ a ye kuma bɛɛ, cɛkɔrɔbaw. Cɛkɔrɔbaw. Denmisɛnw. Karamɔgɔw. A ye sabali. Ayiwa. Sabali bi maa mɔgɔ min. Tiɲɛ don, siga t'a la. Mɔgɔ o mɔgɔ ma sabali, i ti don alijana na. Ayi, abada. Mɔgɔ o mɔgɔ ma sabali, Ala t'i fɛ. Ayi. Mɔgɔ o mɔgɔ ma sabali, Ala kira t'i fɛ. Abada. Sabali ye silamɛya pied dɔ ye. Sabali ye alijinɛ pied dɔ ye. Sabali ye muminiya pied dɔ ye. Sabali ye wajuli pied dɔ ye. Sabali ye tiɲɛtigi kanuni pied dɔ ye. A ye sabali. N'u y'an dɔgɔya yan, a kan'u dɔgɔya han. Ayiwa. N'u nana yan ko an y'a ba furu cogo dɔn, a y'o to yen. Ayiwa. N'u nana yan k'an y'a ba wolo cogo dɔn, a y'o to yen. Ayiwa. N'u nana yan k'an ma kalan kɛ, a y'o to yen. Ayiwa. Cɛkɔrɔba, musokɔrɔba, nɔgɔ, e yɛrɛ ye kuma minnu mɛn a da, n'olu bɛ nafa, olu ta i ka baara kɛ k'i se bɔ a tɔ la. N'i ma nafa y'a la, i se bɔ a bɛɛ la, taa n'i yɛrɛ ye, kana fɛn fɔ a ma dɛ. N'an sera lahara, n'a ɲɛnabɔ ye. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. An bɛ nɛni k'an dɔgɔya. An b'a bila n'an tulo fila la. N'an b'an kunkolo su. Walahi. An nɔfɛ mɔgɔw bɛ dɔgɔya k'u nɛni. Ka diɲɛ k'a bɛ da u kan. Nka an y'a f'u ye, u ka sabali, u k'a kun. Siga t'a la. Don dɔ la, Ala bɛ na dɛ. Yala bi, Ala k'an dɛmɛ. Amin. O tuma bi, an nana ka n'an ɲɛ da ninnu kan. Ka na foli k'u la, u y'an kanu Ala kama, bugulakaw sara t'an bolo. Ayi. Baro n'i ye se k'an ye. An yɛrɛ n'a f'u ɲɛna sa. An n'a f'u ye, n'u lafiyara, u ka soni dɔ jɔ an ɲɛ sa, pour que a kana kɛ tɛmɛtɛmɛni ye bilen. An k'an guru o kɔrɔ, an tora an n'a si ye. Yɔrɔ ka surun, o t'a la dɛ. N'o soni jɔra, an na sisɔngɔ kɛ yan dɛ. Siga t'a la. Ala k'an wuli jɔ. O kɔfɛ, k'u k'a lajɛ ka soni n bolo. Hali ni a ma bonya kosɛbɛ. O ko tɛ yan. An n'an guru o kɔnɔ. A n'a kɛ sababu, an na saki dɔw bila yan. Minɛn dɔw na fo n'a ka dugu kɔnɔ. Walahi. N'o tɛ, an mana nali la, saki dɔw b'an bolo, ma walaka yan fiyewu. Siga t'o la. Ɔ tuma, pour que o dɔw ka walaka, o dɔw ti yan fiyewu, f'a ka tigɛ yɔrɔ dɔ. Ɔ u k'a lajɛ ka yɔrɔ min dɔ k'o ye. An bɛ an fɛ yen. Yanni fɛn cɛ. Walahi. Nka n'u b'a kɛ, n'u y'an k'an ka dugu sira fan fɛ. O fana ka d'an ye dɛ. Siga t'o la. Ala k'an kunna diya. Ala k'an sago k'an ye. Ala k'an jɛ ɲa. Kira bonya kama. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulilayi, ba Sumana, an b'a fo k'a barika da. O ka kan. K'a waleɲuman dɔn. O bi bɛn. Ani ci an kanu ne na. Ani cɛkɔrɔba minnu bɛ yan. An ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yan, n'u y'an kanu Ala kama. Vraiment, u sara t'an bolo. Ayi. Bon, cɛkɔrɔba si ye ka sɔn ka tugu a den la, ka tugu a mɔden la, ka jɛn n'o ka ɲɛmaaya ye. I b'a dɔn ko Ala ye dusukun de nɔrɔ ma d'a ma. Walahi, siga t'o la. N'o tɛ, dɔw bi an dɔgɔya. Tiɲɛ don. Surɔ, an bɔra arajo banko la. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen. San 80, a b'o bɔ tɛ. A ko karamɔgɔkɛw t'i dɔn. Nka anw bɛ sa i nɔfɛ dɛ. I kanu ɲɔgɔn min yan, ne ni n ka denbaya y'i ta ye. Allahu akbar. I bɛ n ko n k'o fɔ, a tɛ tɛmɛ an bolo kan. Siga t'a la. An b'an sigi yan k'i lamɛn. An bɛ pili san ka kɛ arajo la juma o juma, e de kama. N'o banna, n b'a datugu. Walahi. Sabu n'o banna, anw b'a fɔ fɛn ti kɛ dɛ. Nka fɛn ti kɛ bilen min bɛ ne nafa. Allahu akbar. Nɛgɛ. An jɛna n'i ka ɲɛmaaya ye. Walahi. Mais o y'o ka hakilila de ye o. Tiɲɛ don. Mais dɔw ko waa tɛ ne lamɛn, ko ne ba bɔra dugu dɔ la, ko ale b'o furu cogo dɔn. O tuma ko o wolola yen cogo min na, ko ale b'o dɔn. Ɔ k'o nana furu sira kɔrɔ. Ɔ parce que maa ba tɛ k'i furu sira. I y'a ye. Baro n t'i fɛ. Fura foyi t'o la. Fura foyi t'a la. A kana ɲini bɛɛ ka k'a den fɛ. Bɛɛ ti k'a fɛ. Ayiwa. Aw minnu sɔnna a la, a y'a dɛmɛ. Ni dugawu ye. A y'a dɛmɛ n'a seko ye. A y'a dɛmɛ cogo bɛɛ la. Hali ni mɔgɔw m'a dɔn, Ala b'a dɔn. Wa sini, o garibukɛ in na tila k'a denw dɛmɛ yan. Tiɲɛ don. Siga t'o la o. O ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. O de la, ba sɔrɔ o kuma dɔ fɔ. Ko an bɛ foto minnu san bi k'o bila an bolo. Sini ko olu de ye filɛli fɛn ye anw bolo yan. Tiɲɛ don. Sabu n'o foto yera, e nin ye karamɔgɔ ye, kaba denmisɛnnin foto b'i bolo yan. Diɲɛ b'a dɔn koyi. O don karamɔgɔ ka mɔgɔ kura minnu bɛ na, olu yɛrɛ bɛ perese aw dɔw ye la, a ka dɔ fɔ a ka ɲɛnamaya kan olu ye. Tiɲɛ don, siga t'a la. A mɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn t'e bolo e bɛ ɲininka mun na? E foyi. E tɛ fɛn kalama a la wa? A kɔrɔ ka e na ma bɛ tile kelen na dɛ. O tuma minnu b'a bolo a y'o mara han. A kan'u cɛ. Ayiwa. Fayida don. A y'o mara. Bonya don, a y'o mara wa don dɔ la. A karama don dɛ. Siga t'a la. Don dɔ la mɔgɔw na tila ka yaala ka ninnu ɲini a bolo yan. O ye tiɲɛ dɛ. Walahi. Mais kuma ninnu ka gɛlɛn parce que a bɛ fɔ don min. E yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn t'anw kun cogoya t'an bolo. Ɔ o tuma n'a fɔra ko don dɔ bɛ na ko hɛrɛ bɛ sɔrɔ yan. Mɔgɔw tɛ se ka da o la hakili fiɲɛmani kɔni. Nka a bɛ baba ye don dɔ. Hali n'i ko an bɛna du in ci k'a bɛɛ kɛ étage ye ka wuli ka tɛmɛ. O ye kabako tɛ. Kabako t'o ye. Kabako t'o ye. Siga t'a la. Mais dutigiw y'an kanu yan o. N'a joli ka so ci k'o kɛ étage ye don dɔ o man kan wa? O ka kan. Ala ko n'a ye n dɛmɛ n b'a dɛmɛ. Kana ne dɛmɛ dɛ. Ala dɛmɛ walahi Ala b'i dɛmɛ. Siga t'o la o. O tuma an dalen b'a la an bɛ ka fɛn min dɛmɛ. O ye Ala de ye. Wa an dalen b'a la fɛn min bɛna an dɛmɛ. O ye Ala de ye. Wa an jigi dalen bɛ fɛn min kan. O ye Ala de ye. N'o tɛ an ɲɛda ninnu an ɲɛ t'o la sabu aw de bɛ se k'an kɛlɛ. Aw de bɛ se ka k'an fɛ. Aw de bɛ se k'an sɔn. Aw de bɛ se k'an jɛ. Mais Ala min y'an da n'an y'o ta kɛ bɛɛ. O b'a fɔ ye. Walahi. Ala ta kɛli de filɛ ka cɛkɔrɔbaw de karaba. K'u tugu sama f'u ka da an na ka tugu an na. Ni Ala ta tɛ a tɛ se ka kɛ. Siga t'o la o. Ninnu tɛ tugu maa wɛrɛ foyi la bilen. Ayi abada. Ayi o ti kɛ. Ɛ kulo bɛ bilen. Ee ayi. O tuma n'i y'a ye olu kɔni jɛra ni tilekɔrɔ taama ye. U mɔden n'u den fila nɔfɛ. I b'a dɔn yɔrɔ la k'olu ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. Aw denmisɛnw ɲɛ tɛ fɛn la. Walahi siga t'a la. Bugu la denmisɛnninw ka foli b'u ye. O ka kan o ka kan. U barikada k'u waleɲuman dɔn yan. O bɛ bɛn. Tiɲɛ na denmisɛnnin ninnu fana. Aa ninnu ye kabako. Walahi kabako don dɛ. An bɛna maa yɛrɛ dugu kɔnɔ. An ye Ala kɛra baara ye. Siga t'a la. Walima denmisɛn kɛlen ka dugu fan nɔfɛ. Walahi. Dugu bonya nɔfɛ ka fa bɛ kɛ poussière ye. Tiɲɛ don. Fa bɛ kɛ i n'a fɔ misitigi n'a ka misiw taatɔ. Mais don dɔ la. Nin denmisɛn ninnu na dugu jɔ k'a fɔ an ɲɛna bilahi. Tiɲɛ don siga t'a la. Sini sini. Karamɔgɔ si tɛ se ka na bilen k'a bɛna ninnu traumatiser. Ayi abada. Ni kumana n'a ma kɛ tiɲɛ b'a f'i ɲɛna. Ee b'a fɔ o ti bila o fiyewu. U b'a f'i ɲɛna u b'a fɔ ko dɔ bɔra o fɛ yan. An ka mɔgɔ dɔ bɛ. Siga t'a la. O de y'aw ta kɛ kelen ye dɛ. Ayi. O tuma denmisɛnw. An bɛ dugawu k'u ye. O ka kan. K'a ɲini Ala fɛ Ala ka denmisɛn ninnu balo. Ami. K'u balo si d'a ma. Ami. Dugu jɔkan ni kabila jɔkan yarabi Ala k'o dugu jɔ an n'u la. Ami. Ala k'o dugu jɔ an n'u la. Ami. Samiya min bɛna Ala k'o diya an na. Ami. Tilema min bɛna Ala k'a diya an na. Ami. Ala k'an yɛrɛ ka diɲɛ nɔgɔya. Ami. Ala k'an ka lahara nɔgɔya. Ami. Kira bonya kama. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Sali. N bi kira ka hadisa kelen fɔ. An bɛ tilegan na baro bila o yɔrɔ la. Ayiwa. O hadisa kelen ye jumɛn ye? Naam. Sahabaw nana kira yɔrɔ la ko ya Muhammed. Aw mago bɛ fɛn dɔ de la. Naam. Muhammadu mun bɛ adamaden koja Ala ye. Ka tila k'i koja diɲɛ bɛɛ ɲɛ. Naam. Manja fura. I ka diya Ala ye. I ka diya diɲɛ bɛɛ ye. Naam. Muhammadu aw mago b'o fura la. Ni kilisi don. Naam. Ayiwa. Ni wurudi don. A fɔ. Naam. Ni nasi don. A fɔ. Ayiwa. Kira ko. Walahi. N'a fɛn fila fɔ a ye n'a y'o kɛ a bɛɛ. Diɲɛ b'a kanu wa Ala b'a kanu ka kan. Naam. N'an ma gɛlɛya o fɛn fila ka gɛlɛn dɛ. O ka gɛlɛn dɛ. Kira ko n'a a bɛ fɛ Ala k'a kanu. Naam. A ye siran Ala ɲɛ k'a tilen. Ɔ walahi Ala n'a kanu. Tiɲɛ don. Siga t'a la. O tiɲɛ dɛ. O ye tiɲɛ ye. A ko n'a bɛ fɛ mɔgɔw k'a kanu. Naam. A ko a ye jɛ mɔgɔw bolo fɛn kɔ. Ko mɔgɔw b'a kanu. Naam. A ye kariya. Mugan min b'a bolo tan min b'a bolo a y'o minɛ a k'a sɛmɛ o la. Naam. N'o ye min bɔ a ko a y'an k'o kan. N'o ma fɛn bɔ a ye to ten. Naam. Walahi mɔgɔw bɛ k'a fɛ. Tiɲɛ. Siga tɛ nin na fiyewu. Ne ye tiɲɛ tɛ. Walahi. N'a sɔrɔla an na o na an bɛ alu wele alu alu. Naam. An bɛ fɛ ka na bugu la 50,000 ji an ma orange la dɛ. N'a ye 50,000 ji. Naam. An ye siɲɛ kelen kɛ. N'an ye dɔ wɛrɛ kɛ kun. Naam. N'an ko an bɛ fɛ ka na sisan. A bɛna ye a karamɔgɔ yɛrɛ ka bugurata cayara dɛ. Siga t'a la. I y'a ye. O ye nege bɔlen a la. Walahi. Foyi t'o kɛ. Ni delili tɛ. Siga t'a la. Baroba kana mɔgɔw deli han. Tɔ kɔ k'i fa kana fɔ a diya. Ayiwa. Cɛ ka baara tɛ delili ye. Mɔgɔ minnu kan ka delili kɛ olu bɛ banabaatɔ lujuratɔ. Naam. Mais i kɛnɛma denmisɛnnin kana fɔ a diya foyi. Ayi foyi. Ayiwa. Hali mɔgɔw ka telefɔni écouter kana fɔ a diya. A ma ɲɛ abada. Kira ko i tɛgɛ bila tasuma na a ka jeni k'a ban. Naam. O ka fisa i ma ni a diya ye. Ayiwa. Cɛkɔrɔba i b'i den deli baasi t'o la o n'o ka kan. Naam. Musokɔrɔba i den deli o n'o ka kan. Jeune o kana maa deli dɛ. I sɛmɛ i yɛrɛ la. I k'i jigi da i k'Ala kɛ i ka baara kɛ. Naam. A di yan o bɛ maa maa kɔnɔ ala mɔgɔ t'i ka bato la tant que a ma kunna. Ayi Sangare. Tiɲɛ tɛ ɲa. Wa mabale kira ko ko silamɛ mumini man ka sɔn fiyewu foyi fu la. Kana sɔn foyi fu la. Ayiwa. Sabu ni fu kɛra k'i bɛ kunnada. Kunnadani ni muminiya tɛ taa. Siga t'o la. Ala k'aw ɲɛ. Amin. An balimakɛ dɔ nana fɔ karamɔgɔ dɔ ɲɛna. A ko karamɔgɔ ko ne bɛ wajuli kɛ arajo dɔ la. K'u ko n k'a kɛ fu la ko o mɔgɔ wɛrɛ ko fɔ. Karamɔgɔkɛ ko la kana kɛ ten dɛ. Taa f'u ye ko hali ni dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ don kalo la i k'o sara. Ni la i k'o sara a ka bila o kan. Kana sɔn fu la. E bɔ b'a mun. U taara baara kɛ ka taa kuma ɲɛf'u ye. Ko tɛ fu fɛ a ye piri dɔ fɔ. O ma jama. Arajoso nana mɔgɔ caman sɔrɔ ka karamɔgɔ tɔ bɛɛ gɛn. Tant que ale ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ bɛ arajoso mɔgɔw kɔnɔ. A tɛ se k'ale gɛn. A tɛ se ka gɛn o. Nka ni fu don a bɛ gɛn dɛ. A bɛ fɔ ko ko dɔ nana ko bɔrɔ dɔ nana ko a ye baara bila. Mais tant que i ka mɔgɔ mugan n'i ka tanda dɔ bɛ yen. I tɛ se ka gɛn. Ayiwa i tɛ se ka kɛ. A b'a janto a kana sɔn foyi fu la. Ayiwa ayiwa. Fu man ɲi. Ayi. Wa denmisɛn a ye baara kɛ dɛ. N'a ma baara kɛ a bɛ nimisa. Tiɲɛ don. N'i dun y'a ye cɛkɔrɔba ninnu ye baara min kɛ. An tɛ ka se k'o kɛ bilen don min n'olu tɛ yen. K'a fɔ an bɛ se an baw kɔrɔ. Ni dan t'a la dɛ. Siga t'o la. N'an ma barika kɔni ɲini n'an t'a la. Parce que baarakɛ dusu foyi t'an na min bɛ se k'an kɛ k'an yɛrɛ balo k'an b'o bolo. An ɲɛ t'a la denmisɛnninw na. Sangare. Kɔgɔjɛ min bɛ denmisɛnnin na nin ye. Ko i t'o kan i bɛ taa ɲɛ. Ee ayi. Kɔgɔjɛ bɛ se ka kɛ maa ye. Abada. Kɔgɔjɛ tɛ foyi ye. Denmisɛnnin kelen-kelennin ye o ye. Gɔngɔn mana maga i b'o gosi ka bɔ yen. Baarakɛla tɛ hɔn. Ne m'a fɔ tuma dɔ i t'i bɔ i da kɔrɔ dɛ. Mais n'i y'o ye i bɛ ten. Sangare. Mo bila min fɛ. Mais a y'o ye. I b'a fɔ ko tɔgɔkɛ. I ta tiɲɛ ne yɛrɛ. Siga t'o la. Tɔgɔkɛ t'i ye. I ye bugulaka ye. Ala k'a bolo ɲɛ. Ala k'a sago k'a ye. Ala k'a den ɲɛ. Ala k'a lahara ɲɛ. Ya Rabbi ala k'a mun ye. Ala ka ɲinibaw nɔgɔya. Ala ka kanu to. Ni ala k'a kisi. Ni ala k'a kɔrɔta. Ni ala k'a yanga. Mɔgɔ o mɔgɔ bi ala k'a haminankow bɛɛ nɔgɔya. Minnu ti yan n'o dusukun bi ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala k'an ka kisi. Banikɔ dugu bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Mɔgɔ o mɔgɔ bi yan farigan bɛ min na ala k'o kɛnɛya. Ala k'o kɛnɛya. Minnu ta ye kalanko ala k'a nɔgɔya. Minnu ta ye musuko ala k'a nɔgɔya. Minnu ta ye cɛko ala k'a nɔgɔya. Minnu ta ye denko ye ala k'a nɔgɔya. Minnu ta ye baarako ye ala k'a sabati. Minnu ta ye baganmara ala k'a caya. Ala k'u jidi. Alhamdulilayi saga dɔ bɛ kɛnɛ kan yan. Aw bɛ dugawu kɛ fana ala ka barika don o la. Saga min nana wajukɛyɔrɔ la. O den ka ca dɛ. O kɔni o bɛ bugu yɛrɛ de. Saga nana wajukɛyɔrɔ la. A bɛ dugawu kɛ saga ni sagatigi ye. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Ala k'a sago k'a ye. Kira yɔrɔba kama. Sallallahu alaihi wasallam. Awa Fatiha. A ye ŋaniya siri bɛɛ k'i haminanko don. Hami min b'i la a fɔ ala ye dɛ. Ala b'a dilan. Siga t'a la. A ye ɲumanw bɔ a kana juguman miiri fiyewu. A ka dugawu kɛ ayiwa a denw ye ani walidenw ye. Awa Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والكاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب العالمين.